Jara transport Maliens an dabali bannen don an kamana gannen don an tɛ ka se ka fosi faamuya tuguni sabula nin y'a tile fila ye réseaux sociaux sanfɛ an ɲɛ b'a la campagne de dénigrement dɔ talen don ka Jara transport sɛgɛrɛ. On ne comprend plus rien du tout. En fait, du statut de la victime, an ɲɛ b'a la sisan u bɛ ka Jara transport kɛ coupable les réseaux sociaux sanfɛ. U bɛ ka bɔ kuma fasuguya bɛɛ bɛ ka fɔ Jara transport ma. An ye accusation dɔw wɛrɛ mɛn a ka bon hakilina ma. Mais ne bɛna ɲininkali kelen de kɛ maliyɛnw na. Yalima autorités de tun ye Jara transport bali ka boli wa? Je pense que autorités tɛ se k'a fɔ k'olu bɛna compagnie kelen ta ko ka o empêcher ka boli jamana in kɔnɔla la yan nɔ. Jara transport y'a ka boli jɔ kun jumɛn tun na? Sabula ko banbagaciw bɛ k'u ka kariw jeni. U ka kariw dun u ka baarakɛminɛnw de don. Kelen tɛ fila tɛ kari bɛ ka jeni. Donc u ko bon tiɲɛ yɛrɛ la sisan on préfère ka baara jɔ plutôt que don o don sira kan an ka kari dɔ ka wuli ka jeni. O hukumu kɔnɔna la maa min bɔra yɛrɛ k'a fɔ ko Jara transport tɛ boli tuguni ko sabula olu de y'o décider u bɔra ka yafadeli kɛ o tigilamɔgɔw de ma. Donc yafadeli in kɔfɛ sisan a fɔra tuguni k'u ka boli. Nka ne bɛ fɛ ka mun fɔ aw ɲɛna et puis ne bɛ fɛ aw ka mun faamuya fɛnɛ. Actuellement où nous sommes, Jara transport est compagnie de compagnie mun ni a ye a ka ligne démarquée Mali bɛɛ kɔnɔla la bɛɛ b'o kalama. E b'a dɔn ne b'a dɔn olu b'a dɔn anw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Jara transport compagnie de voyage la olu de ye numéro 1 Mali bɛɛ. U bɛ mɔgɔ min employé mɔgɔ si tɛ yen ko mɔgɔ min bɛ se k'o employé. Ni nin société fasuguya nana ka na jɔ jamana kɔnɔla la a bɛna kɛ kɔlɔlɔba de. Sabula i tɛ Jara dɔrɔn lajɛ Jara bɛ maa joli de employé i b'o bɛɛ de jateminɛ. Vous savez, Jara transport n'est pas Jara d'aujourd'hui. Jara transport est entreprise familiale de décennies et des décennies ka yɛlɛ ka taga. Jara transport bɛ continuer de ka taga fils la ka taga petit fils la fo ka taga se ancêtres ka niveau ma. Donc pour vous dire que fɛn mun don n'a jɔra a kɔlɔlɔ ka bon kojugu. Jara transport jɔlen don bi tile kelen tɛ tile fila tɛ tile saba tɛ o. Aw yɛrɛ bɛɛ kɔni b'o kalama. Bon, imagine, Jara transport, gare joli de b'u bolo Mali yɛrɛ kɔnɔla la yan nɔ. I bɛ taa sɔrɔ Bamako, ne kɔni b'u ka fila de yɔrɔ dɔn. I bɛ taa sɔrɔ Segu dɔ bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ Fana dɔ bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ Segu dɔ bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ Mopti dɔ bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ Gawo dɔ bɛ yen. An ka bɔ yen sisan, an ka taga Sikaso sira kan, i bɛ taa sɔrɔ Buguni dɔ bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ Sikaso dɔ bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ Kayi dɔ bɛ yen. Donc Jara transport gare bɛ hali Burkina parce que ne taara Jara la fo Burkina, hali Burkina u ka garew bɛ yen. Bon, imagine ni Jara jɔra, nin gare in bɛɛ de bɛ jɔ. Ni gare in bɛɛ mana jɔ sisan Jara transport mɔgɔw dun u kan ka local ninnu sara de. N'u ma local sara ils sont obligés de libérer. N'u dun y'a libérer n'u seginna k'u bɛ na tuguni fo n'u ye yɔrɔ wɛrɛ ɲini. Donc o bɛ mun de yira sisan o b'a yira k'a fɔ Jara ne fait que payer des charges. Ni gare fɛn fɛn filɛ nin ye tu es obligé k'a bɛɛ location sara hali n'i tɛ ka baara kɛ. Misali la sisan n'i taara magasin ta ou bien ne ka taa studio dɔ ta sisan Bakɔ Jikɔrɔni hali ni ne Idriss ka médiatique tɛ ka baara kɛ tuguni je suis obligé de payer yɔrɔtigi ka yɔrɔ ou bien min ka minɛnw cɛ ka bɔ a kɔnɔ a bɛ yɔrɔ di mɔgɔ wɛrɛ ma. Bon, imagine ni gare 30 ou bien gare 40 bɛ Jara transport mɔgɔw bolo o bɛɛ location par mois ça va leur coûter combien à peu près? C'est beaucoup non? Voilà. O fana kɔfɛ sisan Jara kari mun b'u bolo kari kɔni dɔgɔyalenba a bɛ kari 200 ninnu sanfɛ. Kari 200 o b'a yira k'a fɔ au moins chauffeur 200 kɔni o taara chômage la fɔlɔ. Chauffeur 200 kɔfɛ billetterie la an ka cɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen nɔ a bɛ mɔgɔ 5 bɔ par gare. Donc maintenant o mɔgɔ fɛnɛ o fɛnɛ bɛ se ka caya ni hali mɔgɔ 400 ye. O kɔfɛ komi n y'a ɲɛfɔ aw ye cogo min na telimanigiw ka taga se nemuru feerelaw ma jisuma feerela minnu bɛ Jara da la c'est beaucoup. Donc ne bɛ fɛ ka mun fɔ aw ɲɛna dɔrɔn maliyɛnw normalement n'a y'a sɔrɔ u bɛ ka accusation ta ka da Jara transport mɔgɔw kan o ni terroriste ye accord kɛ a bɛ tan a bɛ tan Jara ka communiqué la fan jumɛn aw y'a ye k'a fɔ k'u ni terroriste ye accord kɛ a fɔra u bɔra u ye yafa deli a fɔra ko yafa minɛ la. Maintenant moi je pense que jamana in jamanaden bɛɛ bɛ sariya de ka bolo kan. Est-ce que vidéomaniw habilitelen don ka kuma autoritéw place la wa? A ma kɛ autoritéw ɲɛna wa? Est-ce que autoritéw tɛ réseaux sociaux sanfɛ wa? Jara ka communiqué olu m'a ye wa? Si c'est quelque chose qui fait atteinte à la sûreté de l'État,
est-ce qu'il n'y a pas des gens qui sont spécialisés pour ça, Bibina, avec les nouvelles technologies, Nasroko Jara est en contact avec les terroristes. Est-ce que Oko Obeseka Dogowa? Donc maintenant, à Forafene, Koka Boulumusudo, Koka voyager. Est-ce que au Fora Jara Kelenemawa, Fora Ko Jara Kelen ka compagnie de Tarako, Doran de voyager Koka Boulumusudo? Ou bien à Fora Ko Bedi? Ça aussi, c'est une question à se poser. Maintenant, la question que moi-même je me pose, pourquoi une campagne de dénigrement est contre Jara? Faut d'aujourd'hui faut que l'autorité manga son ko Jara ka boli. Pourquoi? Jara est moun ke aula. Aw ka moun de be Jara bolo. Moun la aw te fait Jara ka boli. Donc ne be se ka moun fodron malien pour que anga boni ko kono la. Gouvernement ma Jara interdit. Jara a décidé qu'a fo do be kanga kar jeni ni yenga kar to sira kan nuru menga kar be jeni ka ban. Kar dun kele asongo ka 1 million keme. Donc, on a décidé de poser mine. Donc maintenant, quand il y a fait délit qu'on fait, n'a fera obéissé qu'à sirata. Donc moi je ne vois pas en aucun moment obéissé qu'à polémique et tout mina. D'autant plus que anya e kafo, si ternu fene be ka jeni munuru be ka taka essence ta. Olu jeni na sisan, olu be farala ɲɔgɔn kan. Convoi de beta anya e anga chest de olu chesiri tout mina. Ka convoi wuli tout kumbe depuis essence ta yoro la kanu blafo essence jigi yoro la anya o hukum kon la essence be ka se ka du maintenant est-ce que bena se ka ke Jara kelen wa est-ce que anga autorité be se ka fo ko lu be carte sur la suta ko lu bla pick up ko ka Jara kar kelen kelen na nyo fo karim be Jara bla kar keme flabo ko lu be ka trajet ta nimbeta moti nimbeta sevare nimbeta kay nimbeta burkina ko lu be su ko ka tase ko destination na est-ce que be se ka ke wa c'est quasiment impossible autorité Olu nyebe ko bela. Donc maintenant ni olu ma mun fo pourquoi toi un simple vidéoman ebni sigi kebna kuma jamana to wala ko jamana kan aketa jamana kan minka na manga minke jamana mo were to don amake jamana mo sigile nyana donc ne be mun fo anga Mali autorité o nyana empêcher Jara Transport aujourd'hui de rouler ça ne sera pas une bonne chose pour moi parce que compagnie Tobi, il y a beaucoup de compagnies qui sont boli. Donc, quand Jara Kelen Takabola, quand Jara te boli, ça sera vraiment un dommage pour Jara Transport. Jara Transport aujourd'hui, c'est le leader en termes de voyage Mali Konolala. Donc, nous sommes Maliens Wole. Anga Dje, Anga Faranyogonka, Anga Jara Deme. Anga Dje, Anga Faranyogonka, Anga Jara soutenir. Moi, je suis un entrepreneur. Parce que peut-être moi, je suis entrepreneur dans le domaine qu'on a là. Moi, en tant qu'entrepreneur, je sais de quoi je parle. En tant qu'entrepreneur, Saratiye, Kafoni Kalo Sarako, Waiko, Ikawar de Bichunki Beta Ota. Il est barakeo, il m'a barakeo en tant que fonctionnaire. N'a sur le catastrophe naturelle de Kerove Fendo Konkera. Ebtika Sarata, Alni Ema Barake. Mais en tant qu'entrepreneur, ni Mami Barake, Ito Soroke. Ni Kalo Sara, tu as 0-0, il y a un chiffre d'affaires là. Donc il faut que Jara transforme au Baradeki. Nous, ma barake Jara, Kobe Banka Bon Malikono, peu. Parce qu'ils seront obligés qu'à station nous bébla. Qui leur coûte des millions et des millions. Karou Djolé ou Teka Boli, Karou bébé en dédommagé. Donc au final, il y a un problème. Il y a un problème qui est au bas sur le chauffeur ou le fait que concurrent fait non que barani parce que le fait que famille bla chômage là parce que ko Jara teka bolko donc nous on va s'asseoir et regarder au fait na sekake donc ko bien faire là au le fait nata donc nous ko kube sengana au bina kena fuko nouveau retour ni marché quand parce qu'ils seront obligés comme au crowd de recruter donc Mali on me fait comme faut onyana au kana bi ou kana campagne de dénigrement contre Jara Transport en autorité ou bien s'il y a quelqu'un qui doit juger c'est les autorités. S'il y a quelqu'un qui doit décider, c'est les autorités, mais pas les vidéomans.